An balimaw, aw bisimila Malactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de an bɛ don i ko bi, a yirala k'a fɔ ko tɛgɛ kɔni dala mɔgɔ 5 kan, mɔgɔ 5 minnu kɔni ni sika kelen don olu la, ko olu le kɔni kun sen bɛ Ogosagu fagaliw la. Hakilila jiginna fagali minnu kɛla marisikalo tile 23 Ogosagu kɔnɔna la, ko mɔgɔ fɔlɔ min kɔni minɛla ni mɔgɔ 5 na, o kɔni ye kamalen dɔ ye mun si bɛ taa san 32 kɔni ɲɔgɔnna la, ko ale kɔni kun joginnen don. O ko sababuya la, a taara Sevare dɔgɔtɔrɔso la k'a lajɛ k'a yɛrɛ furakɛ a yɛrɛ. O kɛlen kɔni, sigakɛla la ni ka ɲininkali caman kɔni tenkun a la, fo ka na tɛgɛ da a kan cogoya min na. O kɔni kɔfɛ, tile damadɔ, tɛgɛ dara mɔgɔ 4 wɛrɛ kan ka fara ale kan. Ni mɔgɔ 5 ninnu kɔni bɛɛ dalajɛla Mopti ni ka u bila ka na Bamakɔ ka na di sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma. Ni mun bɔra o ko kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da aw tulo kan, o de ye kunu alamisa don, Mali cɛmancɛ bolo dugu saba, Koro, Bankas, Bajankara, ni olu kɔni bɛɛ bɛ Mopti mara la, o mɔgɔw kɔni bɔra ka tagama kɛ ni ka u ka dusumakasa yirɛ walasa cogoya min na lakana ale ni kelenya o bɛ se ka na olu ka dugu kɔnɔ cogoya min na. Ni mɔgɔ ninnu kɔni, olu kɔni kun kumakan de ye ko lakana kɔni ka caya olu fɛ, ale ni jamana kɔni ka lasigidenw, olu kɔni fɛnɛ caman ka na olu ka yɔrɔw la. Diɲɛ seleke naani tɔnba bɛ o ka fɔ la, san tɛmɛlen, ni o ye san 2018 ye, ko duguden minnu fagala, n'an ko a ma ko civil, o bɛ taa mɔgɔ 500 kɔni ɲɔgɔnna la. Ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ, san 2019 kalo fɔlɔ ka na bila an bɛ don min na i ko bi, kalo 5 kɔni ɲɔgɔn na, ko duguden minnu kɔni fagala, o bɛ taa mɔgɔ 440 ɲɔgɔnna la, lakana minisiri ka fɔ la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye jateminɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin san kelen ni tila o jate in na, ko mɔgɔ dama minnu kɔni bɔra Mali camancɛ bolow de fɛ ni ka taa u sigi yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ kɛlɛ ni fagaliw ye, ko o kɔni cayara kosɛbɛ. Ko sabula san tɔw la, mɔgɔ minnu kɔni bɛ bɔ nin yɔrɔ na ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko o ɲɔgɔnna 30 de bɔra yen nɔ nin san kelen ni tila laban in na. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye utukalo min bɛ nalen, a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ale kɔni finitigi 650 kɔni kun bɛ Mali kan. O ko sababuya la, diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen nɔ ko ONU, o kɔni tagara Côte d'Ivoire ni ka taa kɛlɛkɛcɛ ninnu lajɛ ka jateminɛ dɔw kɛ. O jateminɛ ninnu kɔni kɔfɛ, diɲɛ seleke naani tɔnba o, n'an ko a ma ko ONU, ale kɔni ɲɛmɔgɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni dalen don nin finitigi ninnu kɔni na u ka jateminɛw kɔni kɔfɛ, ka da sababu caman kan. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.